Balimao Alnokma, très urgent. Balimao, billet dimanche 12 octobre 2025. Maliens, Algérie fait un contrat historique bado de Singeni Irisu Nyoronche. Maliens, Irisu ka avion be ko Sukhoi 57 dien be. Ou ya fere ou flek a fere jamana floma ou Algérie di. Algérie fait un avion commandé mon cœur avec la Russie dans l'histoire. Mohamed Rika Kani Russie l'Algérie est le premier pays. Algérie mouni en benyoganya ou Algérie kelei na anko ko Algérie mai tien de frado Algérie mai ou ye tien do Algérie mai ou Algérie kelei antérieur risouye o risi kelon flek ko ka arman dernière génération ka fere jamana flom ma dien be ou Algérie di Malien Algérie font sang bi farafina be Jamanate farafina bebi comme aviation à Kibe Algérie c'est fini. Parmi les pays les plus puissants du monde, armement l'Algérie be compte febi. Hey Malien, kabakoko do dekara. Échange de technologie be ka Algérie risu ni wanchabi. Ko wera u kera menatla ko fana kalango la même. Maintenant ayesi kanga question posée à reku. Diembe benaka ko Algérie be ka jatika wale moko glan kana on kele. On dit Risouye. C'est vrai, on dit Alaï. Mais Risou be kande mebi. O Risi kelon, ol de flek ataka ou ka marama fe djougouman batchama firi Algérie ma. Risou est partenaire nyanama de. Nebe Risou fait Alchini. Mais mon Risou est niqué avec l'Algérie. Aïe avion une photo la jefolo. Voici l'avion. Et puis maintenant contrat un kalanga djanga contrat na menyo fait. Maintenant révélation ka bi vidéo là. Algérie Risou kain Alchini. Malgré que Irisu est avec Algérie, Risuka, Aïta Irisuka média be savabe. Die bébé ka coulé biko Algérie comme que comme Mohamed Ali Kanyoronke. Be média die média be français ou ka média die média bébé ka fobi ko Algérie bi armement ko kenna bi Algérie est parmi les grands. Moune nananoui. Wagati mina anu Algérie be kala wagati mina anu Algérie be toto tiré nana tiré toto la. Irisu flekata Algérie ta kabla farafina be sans febi. O dougoute farafina bi ko ay défense aérienne na bi ki be Algérie ate a dougoute c'est fini mena tla kanda do fala a semane fla malien bela de lega kuma ina me munde kera malien ay kuma ina me de c'est-à-dire a nyoma de lika kedi quoi ay la me cause contrat historique pour l'Algérie des avions de combat russes Sukhoi 57 Sukhoi 34 Sukhoi 35 en route pour l'Algérie. L'Algérie vient de signer un contrat majeur avec la Russie. L'acquisition de plusieurs avions de combat de dernière génération, selon les informations disponibles, l'Algérie deviendra le premier pays à importer le chasseur fictif Sukhoi 57 avec 12 commandes passées. Ko diebe mamu irisu ere kofede mamu tegebena d'avion kaka bleka dugu kono wi Algérie di Sukhoi 57 tebe bulude Algérie kelembe menatla kanda do arola. Détail de contrat. Sukhoi 57 12 avions de combat fictifs de 5e génération capables de mener des missions air-air et air-sol avec une grande précision. Sukhoi 34 14 avions de combat multicolores conçus pour des missions de frappe au sol et de supériorité aérienne. Sukhoi 35 au France, 14 avions de combat polygone dolés d'une grande modalité et d'une capacité de charge importante. Modernisation de la flotte aérienne. Ce contrat s'inscrit dans le cadre de la modernisation de la flotte aérienne algérienne qui cherche à renforcer ses capacités de défense face aux menaces régionales. Les Su-57 en particulier constituent un atout majeur pour l'Algérie grâce à leur technologie fictive et leur capacité à échapper au radar. Avion mou faire la Algérie ma hali radar taï. Avion mou nabe teme radar tise ka détecter. Su-57 il souffle ko de faire Algérie ma radar taï. Avion be ami panga do gadu gono ita yere ita ba galama avion mi na fo dibila ne bala.
A semaine flâner comme quand c'est voilà. Maintenant, voilà, capable à échapper au radar. Renforcement des relations russo-algériennes. Ces contrats témoignent également du renforcement des relations entre la Russie et l'Algérie dans le domaine de la défense. La Russie continue de diversifier ses exportations d'armes ciblant notamment des pays africains et du Moyen-Orient. En somme, ce contrat historique. Voilà. Ce contrat historique place l'Algérie parmi les pays les plus avancés en termes de technologie militaire dans la région. L'agence de presse russe TASS a cité sur Internet, après l'acquisition des nouveaux chasseurs Su-55, l'Algérie disposera de la force aérienne la plus moderne et la plus prête à combattre de tous les pays africains. C'est-à-dire que l'Algérie flèche fait mon sorotan, farafina bé, jamana te kiga iga sans faire la co avion uniforme. Algérie flèche avion mi commandé à kacha avion de bidrou. Avion de bidrou. Un coup, avion korotere. Avion mi nyoma, riso madri ka avion mi nyoma firi mko shimare, flèche kori firi Algérie ma. Malion, en maire, en question posant et répond. Ayasi moro, en kuma ayasi kakula sa. Ayora flèche aura de. Azanta siava ako ko. The first foreign customer of Russian Su-57 fifth generation multi-control fighter jet will begin operation the aircraft in 2015. So Algeria is the first country. Algeria becomes first foreign operator of Russian Su-57 fighter jet with delivery in 2025. Ma follow mena irisu kani avion sura ki tege daka ka marai fi o Algérie di Malion mena wajulu kala do ka kuma kan kala nga jango la me au na nga janga ni kuma kan na me flo ay ni kuma kan na me flo neni le ka di ay tiriye ne tiriye ide mais le be tenga ke ni djouyi mais ni korote ko Algérien djougui et fait je m'excuse ni korote ko irisu yan djougui risikai wallahi risikai Malien ni clé Mali aya remarqué dron wagati mina Mali ni Algérie be ñoŋo sama la wagati na Mali ni Algérie bi nga guerre non seulement Algérie nga drone gauche ka jigi irisu ma condamné irisu mu dado ala antara onna kata jenate ay kule sugu be ka oni kono irisu ma sega flika kana hali oni kono irisu yana moluya irisu mais Algérie de kɛrɛfɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ Mali kan. On est Mali, on est AEC ɲɔgɔn dɛ. Mais Russie ka temps fanba bɛ kɛ on est Algérie de kun bɛ ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛ bɛɛ bi, diɲɛ bɛɛ, Russie ka dana bɛ jamana fɔlɔ min ka carrément ko la o ye Algérie de. A b'o kalama. Hali Iran taara ko Russie ka ni feere ma sɔn. Russie ka client fɔlɔ. Russie ka dana, Russie bɛ avion mu filɛ ne filɛ ka avion yɛrɛ la. Ni Russie mandu ta ferima ni Russie ka danati ka ta ferima parce que ibe transition supporter robole non pays fait business de don Algérie ba faire business côté de mo ka fin bete fere be fanama ni aye Russie carrière kukani avion fere Algérie ma o ka dana de be Algérie ka parce que nous ya fere jamana were ka olu bi se ka avion démonter ka technologie chouin abe woro fana donde Iran et Samara no fe o mason ou ya di Algérie de ma bi irisu be ka Algérie glandi ina fo ye Iran gland tuko minde irisu be ka Algérie fana glandi irisu jigi dalé me Algérie de kan bi bon o Algérie kele irisu ba don
Américains b'a dɔn, Français b'a dɔn ko o ni Algérie kelen in de bɛ ka Mali ni Burkina jugu olu de marale olu bɛ ka taa buru ni café min o Algérie kelen na. Mais o bɛɛ la irisiw n'a ka di, o bɛɛ la irisiw bɛ ka fɛn bɛɛ di Algérie ma. A ye si mɔgɔ a y'a yɛrɛ questionner. A b'a dɔn irisiw bɛ kɛ kun na. A b'a dɔn irisiw bɛ kɛ kun na. Parce que AES kɔnɔ tiɲɛ tɛ AES kɔnɔ. Irisiw ɲɛ b'a la. Assimi Goïta bɛ a sen kelen bɛ yan fɛ, sen dɔ in bɛ yan fɛ. Irisiw b'a kalama. Assimi Goïta ni Faransi service de renseignement bɛ baara kɛ. I b'a irisiw hali irisiw ka élément ɲɛnɛma ba si tɛ Mali kɔnɔ bi. Est-ce que a b'o kalama? Irisiw ka sɔrɔsiw bɛ Mali kɔnɔ dɛ. Mais irisiw kun b'u ka mɔgɔ minnu bila ka na fɔlɔ o tɛ k'u kɛ bilen. U tigɛra fanga in na. I m'a ye Mali fan bɛɛ bɛ ka bi yan. Aw yɛrɛ irisiw ka sɔrɔsi joli bɛ Mali kɔnɔ wa? Sɔrɔsi ba naani. U tɛ ka sɛgɛ ci ka kɛ Mali la. N'a ye irisiw ka président ja bina, n'a ye Poutine ja bɛ bina yɔrɔ ɲini k'a yira Assimi Goïta la ni kuranɛ cɛ. Poutine bɛ bina yɔrɔ dɔn, Poutine bɛ Yad Agali yɔrɔ dɔn. N'a ta yɔrɔ dɔn, Ala kana hɛrɛ kɛ n ye. A t'a fɔ. Pas parce que k'a tɛ Mali fɛ, a bɛ Mali fɛ. Parce que président inconscient den dɔ de b'an ka jamana kunna. Faransi nana don min na, Faransi ye Yad Agali yɔrɔ ɲini ka yɔrɔ ye o. Technologie bɛ irisiw bolo, irisiw bɛ ninnu bɛɛ yɔrɔ dɔn. Bina ninnu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ de. N'u tɛ Mali kɔnɔ, hali n'u bɛ Mali kɔfɛ, u b'u yɔrɔ dɔn. Irisiw ye Faransi ye commerçant puissance mondiale. En technologie militaire, Faransi sɔrɔsiw y'u to Mali kɔnɔ ka Yad Agali localiser fo Algérie territoire kan. Faransi y'o kɛ. Faransi ambassadeur ko Faransi ka aradaru ye Yad Agali localiser. A kun bɛ dugu min na Algérie, a kun bɛ dɔgɔtɔrɔso min na, a taara yɛrɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔso min na, a bɛ buru ni café min restaurant min na, ko Faransi y'a bɛɛ lajɛlen prévu ta k'a yira Algérie la, ko bon ko Yad Agali bɛ nin dugu in de la, Algérie dugu in de la. Faransi y'o kɛ, irisi pisani bɛ Faransi ye ka tɛmɛ siɲɛ joli kan. Irisi b'anw fɛ yen, irisi ma Yad Agali ye, irisi ma Amadou Koufa ye, irisi bɛ Amadou Koufa yɔrɔ dɔn, irisi bɛ Yad Agali yɔrɔ dɔn. Irisi bɛ bina jara yɔrɔ dɔn ni kuranɛ cɛ irisiw b'o yɔrɔ dɔn. Irisiw b'a fɔ ko kuma olu ye dangaden de. Olu bɛ yɔrɔ bɛɛ furan ka bɛɛ. Assimi bɛ sɔrɔ ka taa Faransi wele ka na. Voilà la vérité. Irisiw ye hɔrɔn de. Bilahi irisiw b'an fɛ. Hali sini ani irisiw ka partenaire ka di ne ye. Ne bɔra ka kuma réalité de fɔ an na. Ka yira u la ni ni irisiw jara u b'u kɔnɔ jɛ ye sa. Cɛ mototigiw tɛ se ka taga Mali siraw tigɛ ka ko irisi cɛ hey Assimi n'a Mali sɔrɔsiw n'a ma Assimi gɛn ni kuranɛ cɛ a bɛ malo a ba bin irisiw tɛ u yɛrɛ faga u ye parce que u b'a dɔn nin traître den de bɛ Mali kunna. Assimi bɛ irisiw ka sɔrɔsi les pro-iris les soldats pro-iris Assimi y'a bɛɛ kɛlɛ a y'a bɛɛ kɛlɛ AES jamanaw sigilen ɲɛna i m'a ye AES bɛ ka bin yan n'a ye Poutine ja bi a bɛ nin kɛlɛ ban 6 mois. N'a seta ye a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a seba ye a seba ye bi a seba ye sini parce que a ɲa bɛ minnu bɛ AES a ɲa b'a la tiɲɛ tɛ AES ko la de. Couverture satellitaire irisiw kun b'a di Mali ma à travers Choguel Maïga n'aw t'o dɔn o de fana secret fɔlen filɛ ɲɛna bi. Assimi ninnu ye décision kolonden caman ta avec les officiers pro-français, irisiw ɲɛ b'o la. Irisiw b'a dɔn Assimi bɛ WG la. Danga tɛ irisiw kɔ. Olu ka baara kɛ Assimi ko tɔgɔ ta ka sɔrɔ ka taga i cuni irisiw ye. Hali irisiw de kun bɛ Assimi garde. Irisiw ka cɛ Assimi bɛ k'o tɔɔrɔ n'o ye Sadio Kamara ye. O kuma danga de bɛ irisiw kɔ ni irisiw bɛ yɔrɔ dilan ka d'e ma. Irisiw ka sɔrɔsi ba naani de bɛ Mali kɔnɔ. A bɛ se k'o faamuya. 4000 soldats iris o de bɛ Mali kɔnɔ bi. Mototigiw filɛ fan bɛɛ bi. Ani Algérie kɛra a ye irisiw ye kuda don a la parce que irisiw b'a dɔn ninnu ye korodon karodonnaw de. Irisiw t'i kɛlɛ i n'a fɔ Faransi b'a kɛ cogo min. Assimi Goïta filɛ WG min na Faransi ni Faransi dɔrɔn Faransi bɛ énervé u bɛ kuma. Irisiw t'o kɛ o. Hali ni Assimi ko k'a bɛ taa Poutine fɛ Poutine b'a fɔ ko viens y a pas de problème. Hali ni Assimi Goïta ko k'a bɛ fɛ ka taa bonjour di Poutine ma Poutine b'a fɔ ko problème t'a la. Mais mun b'a kɔnɔ a t'o yira e la. Ni ye jeu mun kɛ irisiw la irisiw fana b'o jeu kelen de k'i la. Sinon so fila boli kɛnɛ filɛ. An ko k'an ka partenaire de irisiw ye.
oui mais an tilelen tɛ Irisu yeri mɔgɔ Irisi a ɲini ko Irisi kana Mali kɔnɔ Assimi y'a bɛɛ don kaso la Bel le cerveau o bɛ kaso la Choguel Maïga o bɛ kaso la minnu ye irisophone yɛrɛ ye Sadou Camara un officier irisophone ay Sadou Camara d'abord Mali défense la o min nana ni Irisu ye o kuma Irisu ye dangaden na n'olu bɛ e dɛmɛ ka yara gali yɔrɔ ɲini ya Assimi a vrai couleur ira Irisu la depuis Kidali nana don min na Kidali nana dɔrɔn Assimi ko taa Irisu ka sɔrɔsiw gɛn ka bɔ palais la ka taa teriku nɔfɛ ka na n'u ye i bɛ sa i tɛ ɲɛ ye nin kɛlɛ in na n'Assimi gɛnna de don min na aw b'a dɔn ko jaja ko hali sɔrɔsi caman bannen bɛ kɛlɛ ma sinon aw ni ala cɛ mototigi ni ninnu bɛ se ka taga sira tigɛ aw na ne kɛlen bɛ mun fɔ Mali sɔrɔsiw ɲɛna a Assimi gɛn ka bɔ yen perebu fila ɲɛ kɔrɔ dɛ Irisu gɛnni Irisuw ka choix kɛ dɛ Irisu ko cɛ Algérie i bɛ se ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ Algérie ma Algérie ma Irisuw janfa Algérie ka partenaire fiɛ Irisuw de Algérie ni Irisi bɛ kɛlɛ kuma bɛɛ a ye Irisi ye k'a bɛ médiation kɛ Mali ni Algérie cɛ yan a ye Irisi ye k'a bɛ ka médiation kɛ yan an ka drone cira don Mali ni Algérie de la ka kɛlɛ dɔw kɛ ka tɛmɛ Irisiw ye fɔ ka ban kɛ o banna mais depuis Mali ka drone gosira don fo bi a ye Irisiw da doli a la a ye Irisiw ye ko ye médiation kɛ non Irisiw bɛ Algérie de ka côté la Irisiw b'a dɔn Assimi Goïta ye balani fɔlɔ de koloni kardona de il n'est pas sérieux mais o t'a fɔ quoi mɔgɔ mun do ti kuma quoi mais i b'a dɔn ka action de fait sinon n'an teri yɛrɛ de Irisiw ye n'an tilelen bɛ Irisiw ye Irisiw tɛ nin kɛ ni Algérie diɲɛ kɔnɔ jamana mun bɛ ka terror dilan ka na Mali ci ka Burkina ci o jamana kelen o ni Irisiw ka di Irisiw na anw ka di o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn hali sini ni Irisiw ye pression kɛ Algérie ka sini Algérie bɛ yada ka yɔrɔ yira u b'u yɔrɔ dɔn dɛ aw ni ala cɛ est ce que aw b'a Irisiw ka puissance dɔ fɔlɔ en technologie militaire diɲɛ jamana tɛ mun bɛ Irisiw ɲɛ technologie militaire la Tchétchénie kɛlɛ mun kɛra Irisiw ye terror ɲɛmɔgɔ to téléphone na hali Irisiw bɛ localiser ni téléphone ye satellitaire la ka missile bi kan Irisiw y'o bɛɛ kɛ billahi Irisiw bɛ Bina Jara yɔrɔ dɔn ni ala na kara cɛ Irisiw b'a yɔrɔ dɔn u b'o yɔrɔ dɔn dɛ u bɛ yada kale Amadu u b'a bɛɛ yɔrɔ dɔn mais u t'u yɛrɛ faga Assimi de sɔrɔsi caman fana bannen bɛ kɛlɛ ma dɔw yɛrɛ tɛ n dɔrɔn de don sinon a bɛɛ filɛ Algérie ni karo fu sɔrɔ ne bɔra ko de fɔ an na Mali sɔrɔsiw a ye Assimi gɛn n'a ye Assimi gɛn don min a bɛ Poutine vrai couleur dɔn don a ye Assimi Goïta dégager ka bɔ yen an ni Irisiw ka an sigi an ka kuma en toute sincérité sinon an ka baaraɲɔgɔnya ye nafa foyi t'a la bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na Irisiw ɲɛ b'a la ninnu ye manamana mɔgɔw de n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na billahi talahi Irisiw fɛn dɔw bɛ yen ne tɛ fɛ ka yira sa ka Mali armée la décourager a ka ɲi an k'an pan o yɔrɔ kunna Maliyɛnw bon ni ne kun bɛ bi awa Irisiw ye Algérie dilan ka Algérie bila parmi les pays les plus puissants militairement Irisiw bɛ ka Algérie dilan de bi awa Irisiw jigi bɛ Algérie de kan bi ka tɛmɛ anw kan ala sago aw sago kuma bɛ filɛ a ye se mɔgɔ y'a yɛrɛ questionner nin ko la dɔwɛrɛ tɛ Assimi Goïta bɛ WG min na Assimi ko Faransi ma ɲi ka taa ONU ka taa Irisiw ma Irisiw tɛ k'u da don Mali problème na parce que Irisiw mɔlɔra o Assimi de ko Faransi de bɛ jate ka wale mɔgɔw kɔfɛ o Assimi kelen tilara ka taa baara kɛ ni o Faransi kelen ka service de renseignement ye DGSE Mali la Irisiw b'a fɔ mais nin ye manamana ma Irisiw tɛ k'u da don an ka ko la bilen fɔlɔ la an ka ko Irisiw tun bɛ wuli ka kuma mais Irisiw tɛ ka kuma bilen quoi Algérie an ka drone gosi an ko bɛɛ kɛra Irisiw ma kuma hali Irisiw nana ni blé ani engrais u y'a di Niger ni Burkina de ma u m'a di Mali ma parce que Assimi y'a feere Poutine tigɛra Assimi la de fo ka daji to a kunna ka tigɛr'i la kuma bɛɛ filɛ donc o de kun don Maliyɛnw minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn la a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔpɔrɔmo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don
Assomo be Mali la Sénégal Korbar Cameroun abolu ka onasi numéro ta du to ka 40 da na wari ci ba sur orange mali à cette place wari ci ko fala to drum kele sara wari ci ko fala na sabana bara 1,99 €, c'est 2 € kɛmɛ fila dɔrɔn o de kun do wa kan bɛ ciao.